Malikono ani maliko ka fo ka wal nyuma don ka sangana o kay madale Sherifa TV jakan so fe kangana ma anda me jemka mi benyana maya wala sa kasiga tama kanyishi anga kokoroma anga makoroma jango kasiga masalanu oye chogomina bishifina ka obisiga so mwasama soro okumu kondana bi ame kene badoka ana fa ore ba shira chogomina ka sangani foli sendmo ni donse dmo yi ana jaga mi seria bi anda me jemka konnana wala na manya ka fo ko ben chogola anye akanu katakune flalase mamunu manu ulu keme alabe bawi jango bamano kote kuni mo wele ni ma fenfo ebe fendoma neto Dramane Coulibaly karta masasu uflaga foli mi labena ifoni ma ko bara dunu ni yaye masasu fe watu abisoro ka kodo be sabula kabila wele ni hali ewa kele tumbolo dala anto klela bide ngani hali masasu tumita kele yoro la bara dunu ne tumi fo ube tiengana unyininga yalma sini ebina munde ke kele yoro la ya famu tiengana bet ma dala kandi bara dunu ne konenga ba fo ngara nyana ni ala sona ma sini netara kele yoro la mbeninke donc bara dunu masasu ka foli de lu depuis la woli fo kana se bima anga wole ga menyasi karta sigi baka bedema sabula anga association tokode association malienne pour le développement du Karta donc askilambe Karta be ka nyeta de kama donc ina fo iya fo chikomi conférence in kunjera ni recommandation dode o recommandation en fanaka kalika de oye ina fo folo kele masa fana tuma ka chikomi amba fe ka komunu waleya Karta chikomi Karta bitanye donc en fana o recommandation de ke donc anyo kunjani ni bara dunu ye aya fam chikomi ka fo masasi ude alabe wala sa kasiga o nyira nusonja o kasiga na o fari bonyona kasanga ni doze onye o kuma konana ni ngoni an donto ye kene konana ina fo o yera ba sira chogomina ma o koni na meka bo fanta ma fe o sisa ana ambla anfla ani debela chogomina isum kwasama mesigo sura chogomina wala aisigi mandi ma flifio ate fon o jigiko kasiga am panganchu o teke machine la bi ni ngoni adam na ne sawo
Marabasu ode tamani wala Dara kulibali de tambani wala Sida Anato Bilita kita kana teji E baba ya janu masa Alibi ka ofo ka wala nyama don ka fo alibi ame yafma bala baraduma o kene kamila bena masasiw fe wala ngoni ya kanu baw anye tamashan do de yi mi madala ni abe bela jenina wala anye akanu ka siga nyingalike wala na manya ka fo ame an damage mu kan ko nana o nunu yi awanga tabia do de yi o ye tamashan do de trone chime yafma bala o tamaka donc ka jigi on ma fa o ngale ke o ka siga on jabi o la munun ta koro do nga siga do ma koro enula anula e to ni jamu ne garan kulbali gabo karta debo bamana garan kulbali yere terrain do flek ka ci e tama koro on ma fa do terrain nunu yelo koro bala wa an bi fo nyingari jaraye an ko ni tamante koro bala an ko ni tamante atike bela
an kɔni tamati n'i y'a ye maa caman b'a kɛ kasɔngɔw b'a kɛ tarawelew b'a kɛ magasaw b'a kɛ sɛwɛrɛw b'a kɛ mais an masaso n'u tɔw dafalen ka bɔ ɲɔgɔn na quoi anw ta an bɛ saba kɛ yan ka saba kɛ yan tenda an b'a kɛ mais musow de bɛ tenda kɛ saba naani ye ka dumata kɛ naani ye mais cɛw ta an b'a kɛ fan fila o fan fila saba o bɛɛ lajɛlen wɔɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ye kɔnɔntɔn ye anw ta ni tɔw ta tɛ kelen ye anw ta kun ye mun ye k'a dɔn k'a fɔ n'an ye ɲɔgɔn yɔrɔ yɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ nin ye masasi ye hali ni ma ɲininkali kɛ i bɛ se ka ɲininkali kɛ nin ye masasi bonda jumɛn kelen ye mais n'i y'a ye dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ nin ye masasi ye mais fɔlɔ an ni kakɔlɔ bɛ bɔ ɲɔgɔn na u fana b'a kɛ mais n'i y'a ye dɔrɔn n'i y'a ɲininka ne ko e ye kulubali de ye n'a ye kulubali ye u bɛ kulubali bonda tɔgɔ f'i ye kulubali bonda bɛ bonda naani de ye n'a y'o fɛn o f'i ye dɔrɔn o b'a yɛrɛ k'a fɔ donc nin ye kulubali de ye anw masasiw b'a kɛ sɛwɛrɛw b'a kɛ fɔlɔ an tun b'a kɛ mais sisan an y'a bila an y'a lampu mun y'o kɛ tamɔgɔw ye kɛ mun y'o kɛ maa wɛrɛ n'u ye u b'a kɛ yɛlɛkofɛn ye u b'a kɛ jagabolifɛn ye k'a sɔrɔ maa bɛ yen nɔ tabiya b'i la maa bɛ yen nɔ bɔkolo b'i la an masasiw an ka bɔkolo ye nin de ye anw danbe ye nin de ye n'i ye ɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ nin ye masajiden danbe de ye fɔlɔ an tun b'a kɛ nin ye masajiden danbe de ye n'i ye yɔrɔ o yɔrɔ i finman o i jɛman o o b'a yɛrɛ ko nin ye masajiden de ye sigana t'a rɔ o de ye n tama fara wɔɔrɔ ye ka saba kɛ yan o b'a yɛrɛ k'a fɔ nin ye masasi yɛrɛ lakeka ye. n denkɛ ne y'a fɔ cogo min na faamuya n y'a sɔrɔ n denkɛ don o la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn hali bi an bɛ yafama b'a la baraduma kɛnɛ kan nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan an n'alu ka don kɛnɛ kɔnɔ ni k'an pan ni k'an cun ni k'an yuguba min fana sɔrɔla o la ne ni aw an ka jɛ k'o lajɛ. silamɛya dugu kɔrɔta kɔtɔ ɲɔgɔntala dugu kɔrɔta mamadɔn dugu kɔrɔta a tɛ kɛ fɔlɔ ye. Salam
Masasiya kabibia chamanya, masasiya kabibia chamanya. Kudari nipe masasibu sila, bakili be masasila, ramana be masasibu sila. Ime amora alakana fakila pun. Fata jali ya, tari dongilida, adawilida, adawilida. Fata jali ya, bijari anda. Adawilida, Masasu punya takkan danso, buka pada pulang komo. Kalau jelas samu imaminaka, kalau jelas samu icubaka, kalau jelas samu wasobaka cujalike. Eri kili jalike, mereka daftar jali. Satigi la wana ibi lai bebeba, mesigi maninde, mesigi mandi, mesigi sabro fembe. Uyada la potro misi. Leha eswani veturani. Lani nejura ni bola, hina ni kone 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 kone. Ayafo eswani turani na kone betaka sala bebe mudana. Aida sibula de na aida. Aida sibula na aida. Esu kwani na ado. Memorane mufa, memorane. Dari diri jana musodana. Dana turu. Makari ko juru. Challa babino. Nagari bana, debo masibu bina. Nagari bana. Kaufo ka walimado alibi kafo ame Shirifla TV jaganso ka ame andame o jemkande konana anflenye masasiu uluka alibi oka foli kene kan o yemi labe amdale konana wala sa kasika o kan sunya nuko yira kasanu ka baradumai wala anya kanu ka se o ka prezama on ni ma wole ni ma wonna ni ma fendo ma be fenfo oyi wala president enula marhaba president to ni jamu neto Alhaji Jakarja Kulubali president yoro kene baro be to de era akilana kena sewale kena balmale kena nyuma kena jale mai mogo ye wele jabi yoro ni sonya kan mebe lo kan shi mogo ma nen ni so jara ka hakisigi barsa masasu anu wele angu ma anga tlonga be kunche anga conference be kunche ni barai malgré que c'est kera benana mo fa fa membe ano anu sigu anu tero anu balma bayanga wele jabi vraiment a jaranye aboyanama bara ku au ngeme ka dola to na yora ba ka to wa president wallahi anya to a bolla to mina kamni kalokele akera o to yoro dila kamni ani ay émission munuke ka andambe kena sigi
k'an ka tariku bɔ ka ɲiningaliw k'an na k'a to la kana bila conférence la k'a to la kana bila ni kɛnɛ in kan an ma foyi sɔrɔ a ka bonya ani karama nisɔndiya kɔ a diyara n ye. président o kuma e yɛrɛ yɔrɔ ko ni a ye pankuruci caman kɔni kɛ bi ta kɔni dɔ ma kɛ maa nigi la ye dɛ. bi dɔn kɔni a diyara masasidenw minnu fɛ baradɔn na u ye baradɔn kan komi anw ye tabusiw ye an wolola an tɛ taa la mais minnu bɛ s'a la u y'a dɔn kosɛbɛ hakili la u bɛ n'u nisɔndiyaba sɔrɔ ni e ka émission in tɛmɛna. président n'o don a fɔ k'o ka sigi o kan yɛrɛ la gɛn yɛrɛ dɔ fo kɔnɔ sisan n'a dɔn tɔgɔ yira o tɔgɔ la sisan. inchallah sanako kɛ o bɛɛ bɛn an bɛɛ de ye kelen ye don i k'i pan i k'i turu. walayi ɔ sisan o la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka masasiw fo diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ madama minnu bɛ Bamako san waati in na a dɔn kɔni o tɛ maa nigi la ye minnu tɛ se a la o k'o sigi k'an lajɛ an na don fo kɔnɔ sisan n'an ye min sɔrɔ ka yir'o la o na kɛ seereya ye.
Masasi jamu bincho chamana jelito chamana chakano ajile mamadu iba ani nganye tapi Allah nak kena bila dok bila Allah yang masasi musuh masasi yang pakot nganye deh mek aku lapun dia boleh ke mana sana kaduru gua sanye Allah mamadu dinge ibna mungkinnya bila daina jakarta deh so jamana ngi so to jamu filter chama korala ni kewale ke chama korala na ina na dinge nu na sere dafa sorry kana masasi ke tala farawara chama tama chile no masasi chili tala Sini mode masasi jabu vichi chamana jelite chamana chune no de masasi jelite kila kika ke jitoe masasi jelite kila kika ke furie masasi jelite ke cheshila kika ke fadu mampalanye wallahi billahi ni masasi desrato Allah mana masasi masasi hala desra faransi tani mode chama me faransi do chama kono chama me faransi nene do chama do nada Écoute, chaman me Français, moi c'est Français. Voilà, chaman me nana dilenda ola. Pour voir monsieur de Sankumbe, allez Kalokumbe, allez Bora Paris. Aya tambe minabi wole ko masasi. Aya chamuta ka la kampala kono mimi wole ko kulibani. Aya kas place mimi wole ko denge folo. Oh denge folo de kono ya folo tikini. Ajigina Paris. Aya so denge folo chamabe ajigina pare aya so masasi de chamabe kulibali de chamabe na donne ko pare aya tikasentri la ta kitese ko mama kulibali de ale pare kale borasa afima la ko ya marfadeta kasebure basi kachaula balo kamzula balo sori kwa madonna tu abubla uncho ko tu abuki tuse kapoe kale na kale denge chamana kati kelege ayi tese ka fenyi ka fensoro kasusa 300,000 euros alors que homme se donne ma kono ça fait tout ça ma na ula da kile suko kai abai kai ula da kile aya million fladia dans son tout terrain aya million fladia dans son tout terrain c'est bien que musaba wala fu musaba ça fait tout terrain aklala ko vera amarfa tabarakallah afau ya trasa batia kanabla kallo mobu mondial ko da chipare abi singara mi abi kari ko na 80 km c'est vraiment hichese kaka entreprise taile para kabulo maliya kata chepina ni ya ka jurtala tanga tente suarete atale nationala na ma fazotia ma dambe duka ma fawo ala mojo ala kimuso una na dekore suro ne asumuka ni abukiate aya ba kana ni ba muganda ma ko suro awale asana tujipa sanga batura Kaufu kawolimondo yoro bikoni don ani foliduma omake mbandegela ye kerengena nyama masasiu kaboje fanana bela jenefe
ni waati na minnu sigi bɛ ka jɛmukan in kɛ a minnu tɛ yan ne b'a dɔn olu caman ko nimisa mɛ nka minnu kɔni bɛ yan a bɛ min kɔni fɔ ye an y'an pan k'an cu kosɛbɛ koyi n yɛrɛ sen ni ko a ma mugu sama da la baw kama ye ni sen kɔni an ye o sɛbɛn kɔrɔ an y'an cu ni ka an pan ni ka an cu dɔn kɔni an y'o sɛbɛn kɔrɔ kɛ bi o la ka aw fo ka waleɲuman dɔn ka aw lajigi ka hakili jigin k'a fɔ hali bi an kun bɛ yafama b'a la masasiw olu ka kɛnɛ kan karata masasiw ka sanga ni u ka baraduma in baaraw labɛnni ye u ye min kɛ ni ka kɛ nisɔndiya ye ka sanga ni u ka baaraw labɛnw ye minnu kun sigimɛ ka ɲɛma da Serifa TV jɛkanso fɛ kɛrɛnkɛrɛnyama an danbe jɛmukan an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni nin ye ni sigi ye o de ye nin ye ni Ala ma baasi kɛ ne ni aw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ waati wɛrɛ an b'a fɔ Ala k'o fara an si kan